ne balimaw bi an sigi kun ye mun ye an ka armée monte en puissance a ka bon hakilima bibi na jugu tɛ se ka dimi don an na n'u ye mɔgɔ kelen bana an ka mɔgɔw la an bɛ mɔgɔ 80 faga o la n'u ye mɔgɔ kelen jogi an ka mɔgɔw la an bɛ mɔgɔ 1000 faga o la a se bɛ an ye bi a minɛnw b'an bolo a président b'an ka jamana kunna a sɔrɔdasiw b'an bolo a dusu b'an ka sɔrɔdasiw la dimi tɛ don Mali la tuguni an bɛ an ka armée fo k'u waleɲuman dɔn an b'an da don o la n'an bɔra yen nɔ o don n ye video dɔ kɛ n bɛna segin tuguni ka mɔgɔw hakili lajigi k'an ka sɔrɔdasiw hakili lajigi k'an ka ɲɛmɔgɔw hakili lajigi o jɔlen ka to Mali ni Niger frontière la parce que minɛn baden de bɛ ka don Niger kɔnɔ nin waati in na parce que maliyɛn den bɛɛ wulilen don bi ko min ye MINUSMA ye k'u k'u kunna kala ta ka bɔ an ka jamana kɔnɔ a MINUSMA dun tɛ fɛ ka taa ka bɔ an ka jamana kɔnɔ o de la attaque missionnaires bɛ ka caya minɛn in bɛ ka bɔ Niger de tubabuw bɛ ka minɛn caman de ladon Niger kɔnɔ n bɛna an ka ɲɛmɔgɔw hakili lajigin tuguni u jɔlen ka to i y'a faamuya bala aradari ça veut dire u ka aradari ɲɛsin Niger ni Mali frontière la an ka aradari ka ɲɛsin Mali ni Niger frontière la fɛn fɛn bɛ don i y'a faamuya bala u k'a kun ci k'a dafara hali dumɔgɔ i y'a faamuya bala dontɔla Mali kɔnɔ k'a bɛɛ photo ta k'a bɛɛ capture kɛ maintenant an ka ɲɛmɔgɔw hakili lajigin tuguni parce que vocal c'est très important parce que ne y'a fɔ n ka kuma la o don n ko an balimakɛ de bɛ Niger n ko a ye vocal ci ma k'a fɔ minɛn baden de bɛ ka don Niger tubabuw bɛ ka kɛlɛkɛ minɛn caman de la don Niger kɔnɔ nin waati in na a bɛ ka don i y'a faamuya bala kun jumɛn de kama maliyɛnw bɛ se ka faga cogo min na Mali bɛ se ka déstabiliser cogo min na nin fanga in mago bɛ se ka sa cogo min na nin de tubabuw ka laɲini ye parce que ka Assimi to Mali kɔnɔ tubabuw tɛ hɛrɛ sɔrɔ yen nɔ u bɛ taa ka bɔ an ka jamana kɔnɔ o dun man di tubabuw ye u balo bɛ bɔ anw de fɛ u savent que u bɛ balo anw de joli la wa minɛn caman de bɛ ka don yen voilà hakililajigi tɛ dɔwɛrɛ ye an ka sɔrɔdasiw jɔlen ka to Niger frontière ani Burkinabéw fana u jɔlen ka to Niger frontière la minɛn kana don minɛn kana bɔ mobili fɛn fɛn bɛ bɔ Niger ka don Mali kɔnɔ k'a daminɛ a nugu i y'a faamuya bala f'a kunkolo ka analyse k'a bɛɛ la ka écho passer a bɛɛ la fɛn fɛn b'a kɔnɔ ka tiɲɛ n'a nkalon bɔ ɲɔgɔn na parce que nin waati na janfan caman de bɛ ka siri an kɔ kan n bɛ cɛ ka vocal k'a la walasa an ka ɲɛmɔgɔ jɔlen bɛ se ka to sanga ani waati bɛɛ lajɛlen na u bɛ se k'u hakili to yɛrɛ la cogo min na n bɛ vocal k'a la c'est très important parce que ne ye vocal joué n'i ma fili même pas 2 semaines i m'a ye attaque bɛ ka kɛ parce que minɛnw de bɛ ka di jihadistes ma bi minɛn de bɛ ka di MINUSMA mɔgɔw ma i y'a faamuya b'a la ko attaque misɛnninw caya an ka jamana kɔnɔ mais u n'u ka attaque bɛɛ u ka misɛn olu bɛ ka janfa fɛn fɛn labɛn an ɲɛ b'u la u bɛ ka kojugu fɛn fɛn labɛn Mali kɔnɔ ça veut dire que olu bɛ anw ɲɛkɔrɔ komi ne sigilen filɛ n ka téléphone ɲɛfɛ cogo min na ɲɛ bɛ Seyidi Sissoko la ɲɛ bɛ Zeska Mete la ɲɛ bɛ mɔgɔ caman na ça veut dire que kafiri ninnu b'a ɲɛkɔrɔ o cogo de la o bɛ labɛn fɛn fɛn sabati o b'a sɔrɔ anw ɲɛ b'o la yanni u ka se anw ma an b'u kunbɛn k'u kun ci k'u dafara ne balimaw n bɛna an balimakɛ hakili lajigi an ka sɔrɔdasiw hakili lajigi k'u hakili to u yɛrɛ la k'a fɔ an ka ɲɛmɔgɔw ye u jɔlen ka to k'a yira bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ko minɛn bɛ ka don Niger kɔnɔ bi a ka bon hakili ma n bɛ vocal k'a la hakililajigi don. Assalamualaikum balimakɛ Abedi ça va ni ce alhamdulilayi voilà n ko nouvelle dɔ bɛ yen bon an t'a fɔ ka mɔgɔw lasira mais fɛn de don min bɛ yen a nouvelle tɔgɔ ye Faransi militaires minnu bɛ Niger olu ye mobili caman ni kati caman ta u bɛ ka taa 3 frontières la donc u sera dugu dɔ la ko Tilaberi u sera yen fitiri fɛ u y'u jɔ dugu kɔfɛ su kora waati min na u y'u ka lumière ninnu faga phare ninnu faga hali clientɔ ninnu u y'u bɛɛ faga ka sɔrɔ ka dugu traverser ka sira minɛ ka taa 3 frontières la donc o ye bi mɔgɔ lasira parce que minnu bɛ k'a ɲɛfɔ n ye o ye sɔrɔdasi de ye Niger sɔrɔdasi dɔ de ne wele u bɛ k'a ɲɛfɔ n ye donc ale fana y'an ka mɔgɔ sigilen de min bɛ Niger voilà donc vraiment ko an k'a fɔ an ka mɔgɔw ye k'u ka janto yɛrɛ la et puis ko Tchad sɔrɔdasi caman de nana ka don Niger dugukolo kan yen donc o ni sɔrɔdasi militaire français ninnu o n'olu bɛ ka collaborer mais k'u t'a dɔn sɔrɔdasiw ninnu bɛ taa yɔrɔ min na
sari surasu minnu bɔra Chad ka na Niger u ni Faransi surasu ninnu de bɛ ka kɔrɔbɛrɛ mais olu t'a dɔn ko Chad surasu ninnu bɛ taa yɔrɔ min quoi donc olu ye jateminɛ u ka jate la on dirait Chad surasu ninnu kan ka taa Burkina frontière de la quoi donc or que Mali ni ala kan kisa ma ni cɛni nana Mali la ya comme a nana Niger nana Burkina de la quoi n'a nana Burkina fana b'a fɔ ko ala kan kisa ma ni cɛni nana Burkina b'a fɔ ko a nana Mali la donc kan ka janto an yɛrɛ la quoi o de nouvelle bɛ bon on va partager ni i bɛ hakilila lajɛ a la en tout cas il faut demander information. Voilà, nin kunnafoni c'est très important. N'i y'a ye n bɛ ka segin a kan a nafa de ka bon. Janfa bɛɛ bɛ ka siri Mali ni Burkina kan bi. Minan sugu bɛɛ bɛ ka don Niger kɔnɔ bi walasa Mali ni Burkina bɛ se ka attaquer cogo min na. K'a ɲini an ka ɲɛmɔgɔw fɛ u jɔlen ka to Mali ni Niger frontière cɛ. U jɔlen ka to Burkina ni Niger frontière cɛ. Minan caman de bɛ ka don yen bi. Parce que u jugu ye anw de. An bɛ ka lebu min da u kan. An bɛ k'u gɛn k'u kuma sulu k'u bɔ an ka jamana kɔnɔ cogo min na. Bilahi n'u ma dɛsɛ u t'an to yen. U fana b'u k'u seko bɛɛ kɛ walasa u bɛ se k'anw ka jamana ci cogo min na. Aw tulo b'a la ko n'u bɛ ka don Niger dugu dɔw kɔnɔ ko tilabeliw kɔ a la ko bɛ u ka mobili limɛriw faga ka kilontanw faga ka tɛmɛ mɔgɔw ɲin'a ma ka taa Mali ni Niger frontière la. N'u bɛ ka don Niger dugu kɔnɔ n'u bɛ ka dugu cɛ ci o bɛ dogo de walasa jamana kɔnɔdenw ka n'u ye u bɛ tɛmɛ su fɛ de. O bɔlen kɔfɛ a la min ye Tchadi sɔrɔdasi ye olu caman fana de donna Niger kɔnɔ olu nakun Niger kɔnɔ ala de b'a dɔn. Ça veut dire que janfan caman de bɛ ka labɛn Niger kɔnɔ mais n'an jɔlen tora a ka ca ala fɛ u sago tɛ sɔrɔ. N'an jɔlen tora a ka ca ala fɛ u bɛ malo. K'an ka ɲɛmɔgɔw hakili lajigi nin vocali o k'a ta ni sɛbɛ ye dɛ. Nin vocali min filɛ nin ye ɲɛkali ala la tiɲɛ de b'a la. Parce que Niger ye Français de ta ye bi Niger ye Américains de ta ye bi aw bɛɛ lajɛlen b'a kalama Bazoum tun bɛ fɛ ka muruti waati min na k'i tɛgɛ bɔ Français bolo fo u ka chef d'état-major nana Mali kɔnɔ aw bɛɛ lajɛlen bɔra kalama Amérique bolitɔ taara Niger Français bolitɔ taara Niger o taara Bazoum i y'a faamuya b'a la ka taa pression d'a kan tuguni walasa a kana se ka b'u bolo ni Niger bɔl'u bolo dɔrɔn o ye jihadiste ko bannen pewu. Wa u bɛ ka kojugu bɛɛ labɛn Niger kɔnɔ kɛlɛkɛminɛn sugu bɛɛ bɛ ka don yen i y'a faamuya Tchadi sɔrɔdasi fanba bɛɛ lajɛlen bɛ ka n'a ye u b'u dogo k'an ka mɔgɔw attaquer sufɛ u b'u dogo ka attaquer misɛnninw kɛ mais ala k'an kisi ninnu tɔɔrɔ ma ala k'u malo ala k'u ta tiɲɛ ala k'u halaki an ma fila ɲini ala fɛ an ma saba ɲini ala fɛ an balimaw ka lafiya a n'an ka jamana ka basigi an y'o dɔrɔn de ɲini an ma mɔgɔ fa nɛni an ma mɔgɔ ba nɛni an ma bin mɔgɔ kan an ma mɔgɔ tɔɲɔ an denw bɛ lafiya cogo min na an b'o wuli ka jɔ de la ni e de ko ko anw tɛ lafiya ala bɛ doni sigi k'u doni min b'a to n'i bɛ ɲinɛ anw kɔ ewa Français bɛ wuli ka jɔ la bi u ni Américains o bɛ wuli ka jɔ la bi Niger kɔnɔ a ka bon hakili ma parce que an bɛ fɛ ka MINUSMA gɛn ka bɔ an ka jamana kɔnɔ ni MINUSMA gɛnna ka bɔ an ka jamana kɔnɔ kɔlɔlɔ don olu ma hɛrɛ don anw ma mais an jɔlen ka to ka an faso defa faamaw fara fantanw kan sɔrɔdasiw fara population kan Mali tɛ jɔ n'an bɛɛ ma kɛ kelen ye Mali tɛ jɔ n'an bɛɛ ma tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an bɛɛ de kan ka kɛ sɔrɔdasi ye nin waati in na an bɛɛ de kan ka kɛ armée ye nin waati in na an bɛɛ kan ka cɛsiri i y'a faamuya b'a la ça veut dire que banabagatɔ fɔra mɔgɔ kɛnɛma kan i y'a faamuya b'a la fiyɛtɔ fɔra nanbara kan an bɛɛ kunnafoni an ka di ɲɔgɔn ma o de bɛ faso in segin a danbe kɔnɔ ni faso in ma segin a danbe kɔnɔ a tɔɔrɔ bɛ se ka s'an bɛɛ ma ni balawu ko k'a bɛ don jamana kɔnɔ a tɛ mɔgɔ ɲininka tɔgɔ la a tɛ mɔgɔ ɲininka jamu la wari b'i kun wari t'i kun a bɛ taa ni bɛɛ de mais n'an kɛra kelen ye k'an ŋaniya kɛ kelen ye k'an faso sauver a hɛrɛ bɛ se bɛɛ ma lafiya bɛ se bɛɛ ma an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen ne balimaw an b'a fɔ maliden bɛɛ lajɛlen ye ko Segu cɛkɔrɔbaw ani Segu diinɛ ɲɛmɔgɔw o ye wele bila maliyɛnden bɛɛ ma ko le 28 juma nata ko bɛɛ lajɛlen ka bɔ i y'a faamuya b'a la ka MINUSMA gɛn ka bɔ an ka jamana kɔnɔ MINUSMA de ye kojugu kunyanfan ye attaque fɛn fɛn bɛ ka kɛ Mali kɔnɔ i bɛ na ni kuranɛ n bɛ n tɛgɛ d'a kan a bɛɛ ju bɛ ka bɔ MINUSMA de la
Depuis fora ko minisma kanga jamana bla ataku be ka caya. Depuis minisma nyaba la malen dembe hakili jolendo. Malen dembe ka la nyini te foye minisma ka bwanga jamana kono. Ni maye ataki misano be ka caya. Ni ataki uchara olu be soro ka ta fo onina basigite Mali kono nambura Mali kono population de bena sa. Ça veut que bien kala nyina o sen dalen be bien kala ka obe ye chugo jume. Ateye de toro fembe anka minisma de nodo. Ka taa minan di jadisu ma minisma do ka jadisu furakɛ minisma do ka ataku kɛ Mali kɔnɔ a bɛɛ ju ye minisma de ka segu maakɔrɔbaw ko k'a fɔ population bɛɛ lajɛlen ye le 28 i y'a faamuya bala ko an bɛɛ ka bɔ bɛn de cerveau fana n'a ka mɔgɔw bɛ Bamakɔ le 28 olu bɛɛ bɛ bɔ min ye minisma ye k'u kun n'u kala ta ka bɔ an ka jamana kɔnɔ an t'u fɛ bi an t'u fɛ sini u donna jamana fɛn fɛn kɔnɔ lafiya ma na ye basigi ma na ye hɛrɛ ma na ye u donna jamana fɛn fɛn kɔnɔ a kɛlɛ ma ban parce que olu yɛrɛ de ye kojugu kunyanfan ye n'a ma ɲa ko minisma b'an ka jamana kɔnɔ lafiya tɛ ka na ye basigi tɛ ka na ye tɔɔrɔ fara tɔɔrɔ kan solution kelen pe jama de bɛ fara ɲɔgɔn kan ni maliyɛn den bɛɛ farala ɲɔgɔn kan bilahi an bɛ se ka ninnu gɛn ka bɔ yen n'an bɛɛ y'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma bilahi an bɛ ninnu gɛn ka bɔ yen ni ninnu bɔra an ka jamana kɔnɔ don o don lafiya bɛ na basigi bɛ na n ye n kali ala la bilahi en tant que ninnu b'an ka jamana kɔnɔ hɛrɛ tɛ don yen en tant que ninnu b'an ka jamana kɔnɔ ataki tɛ ban gɛri tɛ ban yen wa balawu tɛ ban mais n'an sera ka ninnu gɛn ka bɔ an ka jamana kɔnɔ n bɛ n kali ala la ala min ka bon n ka kali ma bilahi tɔɔrɔ bɛ ban sisan parce que c'était jadisu ye tuguni o jadisu se ka fara ɲɔgɔn kan k'u bɛ don an ka jamana kɔnɔ jadisu se ka tugu ɲɔgɔn kɔ tuguni k'u bɛ taa kojugu kɛ minisma de b'an sen kɔrɔ i y'a faamuya bala janfa bɛɛ bɛ ka bɔ minisma de yɔrɔ la ataki fɛn fɛn bɛ ka kɛ minisma don mais n'a sera k'u gɛn ka bɔ an ka jamana kɔnɔ bilahi même pas une semaine aw t'a mɛn ko dugu jɛnna tuguni aw t'a mɛn ko dugu atakɛra tuguni aw t'a mɛn ko bɔmu taara da sira la tuguni bilahi n bɛ n kali ala la mais a tɛ ɲa fo k'an ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma a tɛ ɲa fo k'an ka bɔ hali mɔgɔ minnu bɛ tunga la a y'aw musow wele k'aw denw wele k'aw somɔgɔw wele ka bɛɛ lajɛlen wele ka bɛɛ motiver d'ici le 28 avril o k'a sɔrɔ an y'an somɔgɔ bɛɛ averti k'an somɔgɔ bɛɛ wele bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ kɔnɔkulu ye minisma ka kun na kala ta ka bɔ an ka jamana kɔnɔ en tant que minisma bɛ yen ni mɔgɔ lafiyara bilahi anw tɛ lafiya en tant que minisma bɛ yen bilahi basigi tɛ na minisma de ye jahadisi ye ataki fɛn fɛn bɛ kɛ minisma don kojugu fɛn fɛn bɛ Mali kɔnɔ minisma de b'a kɔfɛ ni cɛ t'a fɔ anw b'a fɔ mais a tɛ ɲa fo k'an ka fara ɲɔgɔn kan de a segu cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw bɛɛ farala ɲɔgɔn kan ko ka ci lase aw ma an bɛɛ ka bɔ kayikaw bagunukaw i y'a faamuya bala fan bɛɛ fɛ le 28 an bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ faaba la Mali kɔnɔ bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ segu i y'a faamuya bala kuma kelen pe minisma ka taa ka bɔ an ka jamana kɔnɔ minisma ka taa ka bɔ an ka jamana kɔnɔ n ye fɛn dɔ ye fana n bɛna hakilina fɔ o fana la bonya kɔnɔ karama kɔnɔ kunu n ye jɛkulu dɔ ye ko olu bɛ bɔ bi ko ka minisma gɛn walahi fasoden ɲumanya don wa kuma ɲuman fana don ŋaniya ɲumanya don n'o ye isa min bɛ to k'an ka sanuko fɔ émission na isa ɲinana jamu kɔ isa sise k'olu bɛ bɔ bi k'o tɛ don tuguni ne bɛ min ɲini isa sise ninnu fɛ bɛn de cerveau ninnu fɔlɔ de y'a fɔ k'u bɛ bɔ le 28 ko ka minisma gɛn ka bɔ Mali kɔnɔ bɛɛ bɛ bɛn de cerveau ninnu de dɔn minisma ko kɛlɛ la i y'a faamuya b'a la c'est pas la peine an ka fara date min fɔra an bɛɛ k'o kɔnɔ an ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ kɔnɔkulu kelen ye ka kɛ jamaba kelen ye n'an ko ni dɔw ko k'olu bɛ bɔ bi dɔw bɛna bɔ le 28 a bɛna kɛ kilanko ye a bɛna kɛ place ko a bɛna kɛ ɲɛmɔgɔya ɲiniya ye komi i y'a faamuya bala tɔn dɔw kɛra cogo min na ni bɛɛ ko ne ka kɛ ɲɛmɔgɔ ye ni bɛɛ ko ne de bɛ bɔ tan ne o man ɲi segukaw y'u ta bila le 28 bɛɛ ninnu ta ye le 28 bon an ɲɛ b'a la isa ninnu ko k'olu bɛ bɔ depuis bi isa je crois que mɔgɔ caman b'a dɔn ko isa sise a bɛ émission kɛ plateau ni ɲɔgɔn cɛ a ye kɛ kelen ye quoi o de ka ɲi juguya tɛ k'a fɔ ko n bɛ aw ka fɛn sabute o tɛ i y'a faamuya n'an bɛɛ kɛra kɔnɔkulu kelen ye ka ɲɔgɔn minɛ ka bɔ don kelen o nafa ka bon parce que n'aw bɔra bi ma d'a la ni maliyɛn fanba bɛna bɔ aw kɔ
n'o dun ma bɔ aw kɔ a bɛ se ka na ni furukufuruku ni fɛnw ye quoi an k'o ko ninnu dabila dati kelen de dira segukaw b'o dati kɔ kayikaw b'o dati kɔ ne yɛrɛ fa ka dugu bagunu olu fana b'o dati kɔ i y'a faamuya bala an bɛɛ ka le 28 kɔnɔ an bɛ sɔrɔ ka bɔ ɲɔgɔn fɛ n'an bɔra o la n'an tɛ segin ka don an bɛ to kɛnɛ ma mais ni dɔw ko k'olu bɛ bɔ bi parce que an y'a ye dɔw taara ɲɔgɔn sɔrɔ maison des jeunes na i y'a faamuya bala maison des jeunes na k'a fɔ ko olu bɛ bɔ bi ko n'u bɔra k'u tɛ don ne kɔni ka hakilina ye min ye a ye le 28 kɔnɔ an bɛɛ ka kɛ jama kelen ye o de nafa ka bon parce que n'a kɛra kilanko ye ni bɛɛ ko ne ka kɛ ɲɛmɔgɔ ni bɛɛ ko ne de fɔlɔ bɛ bɔ ni bɛɛ ko ne de ka tɔgɔtigiya ni fɛn ninnu ta franchement a bɛ se ka na ni farafarali ye an mago tɛ farafarala bi an mago tɛ i y'a faamuya bala ɲɛmɔgɔya ɲini ni place ɲini na quoi kuma n'a fɔ cogo do dɛ a bɛ se ka kɛ a bɛ digi u la mais kuma n'a fɔ cogo do ni ne b'u place la walahi u kan ka le 28 kɔnɔ n'o kɛra on va sortir ensemble jama bɛ bɔ jama bɛ ye mais n'olu ko k'u bɛ bɔ bi ma da la ni mɔgɔ caman bɛ bɔ ni mɔgɔ caman dun ma bɔ a bɛ se ka digi u la a bɛ se ka na ni furukufuruku ye c'est pas la peine an ka presser le 28 sera juma nata o sera déjà an k'o kɔnɔ an bɛɛ ka bɔ ɲɔgɔn fɛ voilà a bɛ nin yɔrɔnin tigɛ ka lase u ma min ye Isa ye Isa Sise a bɛ kuma plateau ni ɲɔgɔn cɛ an y'u ka conférence ye kunu walima kunasin k'olu bɛ bɔ bi MINUSMA kama est-ce que o sera bɛɛ ninnu ma wa o ni bɛɛ ninnu bɛ hakilina kelen na wa o ni segukaw bɛ hakilina kelen na wa an bɛ fɛ k'o de dɔn n'a y'a sɔrɔ o sera bɛɛ ninnu ma i y'a faamuya b'a la k'a f'u ye k'olu bɛ bɔ bi bɔn alhamdulillah n'u ma s'o ma u ka se bɛɛ ninnu ma bɛɛ ninnu y'a fɔ ni ma da la a bɛ nin ka kalo kelen bɔ u ye bɔli bila le 28 de ma voilà u ka o jija u ka o kɔnɔ an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen a bɛ nin yɔrɔnin tigɛ k'a lase Isa ninnu ma ko an kana fara-fara quoi parce que nin bɛ na ni fara-farali de déjà mɔgɔ fɔlɔw y'a fɔ k'olu bɛ bɔ le 28 n'a fɔra nana k'a bɛ bɔ bon a bɛ na ni fara-farali ye quoi parce que an bɛ Mali ko ninnu dɔn hali n'a y'a sɔrɔ a hakilina tɛ aw la mɔgɔ minnu bɛ aw kɔ olu bɛ se ka na ni fɛn ye quoi parce que a mɔgɔ qualité ninnu ka ca jama la n'aw bɔra dɔrɔn mɔgɔ dɔw bɛ se ka sɔrɔ aw tu la ka ninnu lagosi walima mɔgɔ dɔw bɛ sɔrɔ dɔw fana tu la k'aw lagosi bon a bɛ na ni kilasili ni fara-farali ye quoi on n'est pas besoin de ça maintenant an bɛɛ ka kɛ kɔnɔkulu kelen ye ka fara ɲɔgɔn kan ka voilà c'est ça an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ an ɲɛ bɛ fasoden juguw la i y'a faamuya b'a la fasoden jugu k'a daminɛ comment ça s'appelle Serge Daniel ani CDR mɔgɔ caman o bɛ ka faso lagosi bi u dogolen b'u ka pagew sanfɛ information kolon di ka faso lagosi ka jamana lagosi i y'a faamuya b'a la mais an y'a fɔ aw ye depuis nin ko in daminɛ waati fanga min bɛ yen bi opposant ko t'a la majorité ko t'a la aw yɛrɛ ka avocat bɔra k'a fɔ faransi kɔnɔ yan n'o ye Kasum Tapo ye faransi TV5 y'a ɲininka k'u kɛra opposant de Kasum Tapo ko k'olu tɛ opposant ye fanga min bɛ yen bi opposant ko t'a la parce que jamana kɔnɔdenw ma sigi i y'a faamuya b'a la o nana de fanga min tun bɛ yen a ma ɲi k'o fanga bɔ yen walasa jamana bɛ se ka segin a sen kan cogo min na mais ni e ko k'i b'i yɛrɛ kɛ opposant ye fɛn bɛ yɛlɛ i la ɲi tɛ fɛn min t'a kɔnɔ dɛ ni e ko k'i b'i yɛrɛ kɛ opposant ye malo b'a kɔfɛ dɛ k'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen ye mɔgɔ minnu bɛ k'u yɛrɛ kɛ opposant ye bi ka nin fanga in buruja ka nin fanga in nɛni anw ka sariya sunba kɔnɔ transition mɔgɔ man ka kɛ opposant ye o kɔnɔna na président min bɛ eli i y'a faamuya b'a la mɔgɔ minnu kɛra président fɛ olu bɛ kɛ majorité ye mɔgɔ minnu ma kɛ président fɛ olu bɛ kɛ opposant ye opposant ya kɔrɔ tɛ juguya ye o faso ka hɛrɛ de bɛ ɲini mais anw lagalagatɔ ni anw fɛndɔnbali de y'a kɛ i y'a faamuya b'a la juguya ye n'aw hakili b'a la faransi yan an y'u ka ambassadeur gɛn waati min na Marine Le Pen ni ye Macron sogo d'a ma a b'a dun Jean-Luc Mélenchon ni ye Macron sogo d'a ma a b'a dun mais an y'u ka ambassadeur gɛn don min na o don faransi kɔnɔ opposant ni majorité ko ma y'a la u farala ɲɔgɔn kan de k'u ka jamana intérêt k'a défend mais anw de y'a kɛ lagalagatɔya ye parce que n'anw donna ko ko la an tɛ ko kalama an b'a bɛɛ de tiɲɛ a fanga min bɛ bi opposant ko t'a la majorité ko t'a la race bala yɛrɛ du l'homme tranquille depuis Paris ne de filɛ nin ye k'a fɔ a mɔgɔ fɛn fɛn mana t'i yɛrɛ kɛ opposant ye ni ko in sɔrɔ i bɛ segin n'a ye dɛ n y'a fɔ a bɛ san kelen bɔ a bɛ san fila bɔ mɔgɔ mɔgɔ i kunkolo b'i kan da la i hakili bɛ baara kɛ i y'a faamuya la i ni hakili bɛ ɲɔgɔn fɛ e man ka nin fanga in kɛlɛ parce que nin fanga in bɛ na waati min na jamana de tun tɛ yen i y'a faamuya nin fanga bɛ na waati min na jamana de tun binnen don président min tun bɛ yen a tun dɛsɛra mali bɛɛ tun minɛnen don u ye président bɔ yen ka jamana wuli ka jɔ a sen kan
jamana bɛ ka jɔ waati min na ni e ko i bɛ nin fanga in buruja malo b'a kɔfɛ dɛ mɔgɔ caman de bɛ k'a yɛrɛ kɛ opposant bi an ye dɔw tɛgɛ ta i y'a faamuya b'a la u ye kunnafoni lankolonw di ko Wago sara ko Modibo Konɛ sara sabu juguya do quoi o bɛ pasi fow kɔfɛ ka faso lagosi ka information kolonw di information minnu bɛ faso lagosi mais a bɛɛ capture b'an bolo mɔgɔ minnu bɛ whatsapp groupe kɔnɔ o mɔgɔ minnu bɛ yan fɛ o a bɛɛ lajɛlen de capture bɛ an bolo parce que sen tɛ mɔgɔw y'a loi voter i y'a faamuya quoi nin waati na cɛ o cɛ mana sɔrɔ e bɛ ka faso de lagosi ka terroriste ka vidéo partager ka terroriste dɛmɛ jamana kan attaque min mana kɛ e bɛ nisɔndiya n'o ye an ka jamana mana tɔɔrɔ sɔrɔ e b'o kɛ yɛlɛko ye an bɛ ka tigilamɔgɔ bɛɛ ka numéro di faamaw ma ka tigilamɔgɔ bɛɛ photo ta k'a di faamaw ma ka tigilamɔgɔ kumakanw ta k'a di faamaw ma o baara de bɛ sen na nin waati na a mɔgɔw ka ca whatsapp groupe de kɔnɔ parce que cɛw tɛ ils sont pas de couilles u dogolen bɛ whatsapp groupe de kɔnɔ hali ni kala y'an ka mɔgɔw wagasi o bɛ nisɔndiya n'a ye n'an ka dugu atakɛra o b'o kɛ yɛlɛko ye ni tɔɔrɔw ye mali sɔrɔ olu b'o kɛ nisɔndiya ko ye cɛ o cɛ bɛ k'o baara sugu kɛ ni m'a dabila malo b'a kɔfɛ enquête bɛ whatsapp groupe bɛɛ kɔnɔ bi komi aw tɛ kuma mɛn falibo de b'aw kunkolo kɔnɔ depuis kunun bɛ ka nin kuma fɔ cɛ o cɛ ka baara don n'i m'a to yen an ka faamaw ɲɛ bɛ bɛɛ la bi dɛ e fantan kɛ ni se tɛ e ye e bɛ luwanse de la e muso n'i denw bɛ luwanse de la hali sini e bɛ dumuni sɔrɔ cogo min na ala de b'a dɔn sini e bɛ daraka dun cogo min na ala de b'a dɔn ni e n'i yɛrɛ kɛ opposant ye ka jamana lagosi ka nkalon da jamana la e mana taa kaso la sojuru bɛ yɛlɛ i la nka cɛ ala de bɛ bɔ a gɛlɛya kɔnɔ i sen bɔ ni manamana ko ninnu na i ka sigi yɛrɛ ma e kumakan tɛ se ka ci ka ci i kumakan tɛ se ka nin fanga in bɔ a pilasi la c'est i bɛ k'i yɛrɛ sɛgɛn fu maliyɛn bɛɛ bɛ nin fanga in fɛ yan'a ka taa yɔrɔ jan k'aw lasomi cɛ o cɛ ka baara don cɛ o cɛ b'a ko sugu la gurupuw kɔnɔ n'i m'a dabila bi sariya taara a kama de loi taara a kama an bɛ sente mɔgɔw fɔ k'u waleɲuman dɔn i y'a faamuya o la an balimakɛ amadu albert mayiga a y'a kuma fɔ a ka video la ne yɛrɛ y'a fɔ an ka video la kunun cɛ o cɛ ka baara ye nin ko ninnu ye n'i m'a dabila kɔlɔlɔ b'a kɔfɛ i y'a faamuya b'a la a baara bɛ sabu sente mɔgɔw y'a loi voter ka taa di procureur Ture ma bɛɛ lajɛlen b'a dɔn ko procureur Ture ka cɛdenw bɛ fan bɛɛ fɛ fɛn fɛn de bɛ na ni hɛrɛ ye faso ma procureur Ture n'a ka cɛdenw b'o baara de la bi n'o ye cɛ o cɛ ta i tɛgɛ ma whatsapp groupe kɔnɔ i bɛ ka faso nɛni i bɛ ka juguw dɛmɛ faso kan i bɛ ka faso buruja condamné jusqu'à la mort condamné jusqu'à la mort a fɔlen filɛ aw ye n'aw m'a dabila malo b'a kɔfɛ an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen min ye Serge Daniel i y'a faamuya la hɔrɔnkolo nantankolo den min ni sɔrɔ cogo ma dɔn a la dɔw ko bɛnɛnuwa don bɛnɛnuwaw yɛrɛ ko k'olu somɔgɔ tɛ Serge Daniel mɔgɔ si t'a bɔyɔrɔ dɔn nationalité 120 de b'a bolo Faransi nationalité b'a bolo Mali nationalité b'a bolo Côte d'Ivoire diɲɛ nationalité bɛɛ de b'a bolo mais a wolola dugu min na olu y'a gɛn ka b'u ka jamana kɔnɔ ko nafigi den don ko kafiri don ko bɔnɛma wolo don olu banna la u b'a yira k'a fɔ den ɲuman tɛ a bɛ n'a tɛ Mali kɔnɔ a bɛ Côte d'Ivoire n'a tɛ Côte d'Ivoire a bɛ Sénégal i y'a faamuya la attaque min kɛra Sévaré an ka sɔrɔdasiw de wuli ka jɔ kɛ ka juguw kunbɛn minɛn fɛn fɛn tun b'u bolo k'a bɛɛ jeni Serge Daniel kafiri den de nan'i sigi ko MINUSMA de ye Mali kanw a sauver ko ni MINUSMA tun tɛ k'u tun b'an ka kan bɛɛ ci k'u tun bɛ Sévaré bɛɛ jeni mais e bɛ dugu min na i bɛ t'o ye bilahi n ye n kali ala la an tɛ sake nationalité min b'i bolo nafa yɛrɛ t'a minɛli la tuguni quoi mais i bɛ jamana min kɔnɔ i bɛ to i tɛ se ka don Mali kɔnɔ tuguni parce que e ye faso kunmasuluden de ni cɛni n'a ɲakiliba den komi tori i y'a faamuya a ɲɔgɔn jugu sago den ma wolo o de la a wolola jamana min kɔnɔ n'o ye bɛnɛ ye olu y'a gɛn k'a sugu ma dɔn ko halala tɛ k'a ɲɔgɔn fasoden jugu ma wolo a ɲɔgɔn nafigi ma wolo olu y'a gɛn a taara Mali kɔnɔ o y'a sɔrɔ jugu sago min bɛ lahara Ibrahim Boubacar Keita k'anw ka papier di den lankolon bɛɛ ma k'anw ka nationalité k'a di kafiriw ma k'a di mɔgɔ lankolon ma o IBK de tun bɛ fanga la a taara yen nɔ k'anw ka nationalité ta k'a yɛrɛ kɛ maliyɛn ye mais Mali nationalité b'a bolo hɛrɛ tɛ fɔ maliyɛnw ma i y'a faamuya bala tiɲɛ tɛ fɔ Mali kɔnɔ fɛn fɛn de bɛ kɛ lagosi k'a ɲɛsin Mali ma nin Serge Daniel Tori den ale de b'o information la passer mais an bɛ dugawu kɛ ala ka hinɛ la k'i dayɔrɔ sumaya kafiri si sago tɛ sɔrɔ Mali kɔnɔ tuguni banna
mali tɛgɛ bɛ ala bolo bin cogo t'an na n'a y'a sɔrɔ an bɛ tiɲɛ ka jugu bɛ dɛsɛ n'a y'a sɔrɔ fana anw de bɛ nkalon kan bila sisan b'a sɔrɔ jugu ye dankari kɛ anw ka ɲɛnamaya la mais anw bɛ tiɲɛ de kan an ma mɔgɔ fa neni an ma mɔgɔ ba neni an ma taa bin mɔgɔ kan an ma mɔgɔ ka sanu suɲɛ an ma foyi suɲɛ an balima minnu bɛ ka sa an k'o de ka dabila mɔgɔ si tɛ fɛ i su mɔgɔ ka sa manamana ko la mɔgɔ si tɛ fɛ i ka jamana ka tila manamana ko la mɔgɔ si tɛ fɛ i fa dugukolo ka minɛ i la manamana ko la an b'o kɛlɛ de la n'a ye juguya ta k'anw sɛgɛrɛ a kɔ ye malo de faransi bɛ ka malo a dɛmɛbagaw bɛ ka malo jihadisiw bɛ ka faga c'est que mali bɛ ka kunnawolo diɲɛ fantan a naani bɛɛ lajɛlen na e hɔrɔn kolon ka t'i sigi ko minisima de y'an sauvé minisima bɛ se k'anw sauvé cogo jumɛn minisima yɛrɛ ye baara min kɛ o b'an sauvé cogo jumɛn la question est là baara min kɛra Sevare ye minisima de y'a kɛ parce que jihadisiw tɛ se ka bɔ kɔfɛ k'u bɛna don an ka dugu kɔnɔ minisima de b'an ka dugu kɔnɔ janfa in labɛnna dugu de kɔnɔ a caméra b'an bolo bi aradari b'an bolo bi a kɛlɛkɛcɛw b'an bolo bi a minɛn bɛɛ b'an bolo bi jihadisiw tɛ se ka tugu ɲɔgɔn kɔ tuguni k'o bɛ taa dugu attaquer walima u bɛ kojugu kɛ nin janfa in labɛnna Sevare de kɔnɔ a jɔn de bɛ Sevare kɔnɔ minisima jɔn de bɛ Sevare kɔnɔ minisima a olu de ye nin janfa in labɛn o janfa ko minisima ka tila k'o bali Sɛgɛ Daniel an tɛ ji min na n'u ye wa an tɛ réfléchir ni an tulo ye quoi an bɛ réfléchir n'an hakili de mais ni mɔgɔ barika banna ni mɔgɔ ta tiɲɛna i bɛ sɔn ko bɛɛ ma depuis bɔrɔla Mali kɔnɔ ka taa Sénégal c'est fini pour toi mon frère Sɛgɛ Daniel Buba Fane Bubu Sise ninnu Karim Keta ninnu bɛɛ kɛra mɔgɔ sugu kelen de i bɛ se ka faso dɔgɔya k'i to kɔfɛ mais e tɛ don faso kɔnɔ tuguni Mali nationalité kana danga k'i bolo dɛ n'i nana Mali kɔnɔ i bɛ ɲangi i y'a dɔn k'a fɔ tɔɔrɔ b'a kɔfɛ o de la i bolila ka taa Sénégal ninnu mais i tɛ se k'i to Mali kɔnɔ k'i bɛ Mali lagosi kafiriden bɔnɛma wolo ngalontigɛla kalabanci faso kumasuluden ala de farafingolo kɛ ala mɛ tubabu do miiribali tasibali Mali armée de y'i jɔ i y'a faamuya b'a la jugu natɔla k'u kunci k'u dafara ne taara ko minisima yɛrɛ bɛ ka ko min kɛ ko minisima y'o bali o bɛ se ka don mɔgɔ hakili kɔnɔ cogo jumɛn o tɛ se ka don mɔgɔ hakili kɔnɔ o tɛ se ka don mɔgɔ kunkolo kɔnɔ tɔɔrɔ fɛn fɛn bɛ Mali kɔnɔ bi bɛ na ni kuranɛ n bɛ n tɛgɛ d'a kan minisima de bɛ k'a bɛɛ kɛ attaque fɛn fɛn bɛ ka kɛ minisima de bɛ k'a kɛ tellement que an y'u ka terrorisiw bɛɛ faga u bɛ ka taa denyɛrɛniw de ta bi k'u degi mobili boli la ka denyɛrɛniw ta bi k'u hakili yɛlɛma k'u ka bɔmu siri u yɛrɛ cɛ la k'u ka taa n faga denmisɛn minnu fagara bi bila a dɔw si tɛ tɛmɛ san 10 kan tellement que an y'u terrorisiw fɛn fɛn tun bɛ Mali kɔnɔ an y'a bɛɛ faga sisan u bɛ ka taa denyɛrɛniw de ta k'olu nɛgɛn u ka t'u yɛrɛ faga mais aw ka misɛn ne y'a fɔ yan n ko anw ka drone hali muso kɔnɔma n'a den kan ka kɛ jihadiste ye sini an ka dronew b'a dɔn dɔw y'a kɛ yɛlɛko ye citerne falen kɛlɛkɛminɛn na n ko an ka drone de y'a dɔn ko fɛn jugu b'a kɔnɔ mais ni kuma fɔra hakilima de b'a faamuya ne y'a fɔ yan ko minɛn b'an bolo bi bilahi c'est que a bɛ komi ni muso kɔnɔma taara eko kɛ minɛnw b'an bolo bi u bɛ Mali kɔnɔ ten ni muso kɔnɔma taara eko kɛ eko b'a yira c'est que radio b'a yira k'a fɔ den ye cɛ ye walima den ye muso ye o minɛnw de b'an bolo bi o ɲɛ bɛ Mali bɛɛ la ko jugu foyi tɛ tɛmɛ o minɛn ninnu na n'a ka ɲi a b'a fɔ k'a ka ɲi n'a man ɲi a b'a fɔ k'a man ɲi n'a ye bomositigi ye n'i ye terroriste de a b'a fɔ ko nin ye terroriste ye a b'a fɔ Modibo Kɔnɛ sigilen bɛ i sen la minɛn fɛn fɛn bɛ ka baara kɛ minɛn fɛn fɛn bɛ ka i y'a faamuya b'a la mɔgɔw bɔ ɲɔgɔn na bi n'a ye mɔgɔ ye ni bɔnmɔsi ka jan komi ne ni ŋaniya man ɲi a b'a fɔ Modibo Kɔnɛ ye ni ŋaniya ka ɲi a b'a fɔ nin tɛ mɔgɔ jugu ye ayiwa muso hara kɔnɔma n'a den kan ka kɛ bɔnmɔsitigi ye walima n'a den kan ka kɛ jihadiste ye n'a den kan ka kɛ sejugu ye a b'a yira bi mais n'i ye nin fɔ kɔnɔ k'a bɛ nkalon tigɛ minɛn minnu tun bɛ ka don ka taa citerne k'o côté kelen a côté gauche k'o tigɛ ni machine ye i y'a faamuya b'a la ka sɔrɔ ka bɔmu jugu ladon o kɔnɔ k'a fa dewu ni anw ka aradari ni anw ka dronew tun tɛ jɔn de bɛ se ka nin ye jɔn de bɛ se ka nin kunbɛn jɔn de bɛ se k'a kunbɛn mais anw ka aradari ni anw ka drone ni anw ka service de renseignement olu de ye nin fɛn jugu in natɔla ye plus de 3 kilomètres u sɔrɔla k'a kunbɛn ka bombarder fɛn fɛn b'a kɔnɔ k'a bɛɛ ci k'a yɛrɛ kɛ ne ye nin fɔ ko non a bɛ nkalon tigɛ dɛ o bɛ ka Mali armée lase yɔrɔ la ka sɔrɔ ma se kunun nin si tun tɛ se ka kɛ Mali kɔnɔ jihadistes tun tɛ anw bon k'an jɛ terroristes tun tɛ wuli anw ka kan kama k'u bɛ dɛsɛ
mais bafle tellement que armée monte en puissance c'est sugu bebanye quelqu'un mina sugu bebambulu nous yu kumbodo ambu kunchuku dafara nous ye c'est que nous ye kojugu takuba nyasi on madro parce qu'on tlalo ko barala drone be sans fraté seigneur tenina et sans citer kala foi te kala manganta la foi ça veut habite les ka flasher de ke jadisi be temeyoro jadisi be dokulu wo fen kono ya ba bela be ka be jatemine o de an boni attaquer na sinon ni tun labɛn na cogo min na bilahi ne ni soutenir tun sera ka don Sévaré kan kɔnɔ Sévaré kan dɔrɔn tun tɛ dɛ a tun bɛ taa ni dugu bɛɛ de parce que bɔnjugubaw de tun b'a kɔnɔ mais ala ni armée bɛ ka monter puissance minɛn sugu bɛɛ b'an bolo radariw b'an bolo droniw b'an bolo an ɲɛ bɛ fɛn bɛɛ la bi mɔgɔ fɛn fɛn bɛ don ka bɔ la bilahi a bɛɛ jate minɛnen don mɔgɔ fɛn fɛn bɛ ka juguya ta ka faso sɛgɛrɛ a bɛɛ jate minɛnen don ala ka barika don ni fanga na an bɛ min fɔ Sɛki Daniel ye ale n'a ka MINUSMA u bɛɛ tagatɔ don ka bɔ Mali kɔnɔ ni ala n'a kira sɔnna le 28 a bɛ lakali tariku la ni ala n'a kira sɔnna a bɛ lakali tariku la ala ka hinɛ aw bɛɛ la k'aw dara sumaya bilahi maliyɛnw n'an ma MINUSMA gɛn ka bɔ yen mɔgɔ c'est à dire que bilahi n'an lafiyara k'a fɔ ne ma ko tu ɲamɔgɔden tagatɔ filɛ nin n'an ye MINUSMA to Mali kɔnɔ n'an lafiyara a b'a fɔ ne ma ko tu ɲamɔgɔden taga faut que maliyɛnw ka bɔ de ka MINUSMA gɛn ka bɔ an ka jamana kɔnɔ parce que MINUSMA de ye maafala ye MINUSMA de ye jihadistes dɛmɛbaga ye attaque fɛn fɛn bɛ kɛ MINUSMA de b'a kɔfɛ i bɛ na ni kuranɛ n bɛ n tɛgɛ d'a kan an bɛɛ ka bɔ le 28 saya don balo tɛ yen an siranna an bɛ sa n'a bɛ kɛ min ye a ka kɛ o ye mais u ka base bɛ yɔrɔ dɔ ka t'u gɛn ka bɔ a bɛɛ kɔnɔ ye u ka bɔ an ka jamana yɛrɛ de kɔnɔ an yɛrɛ bɛ se k'an ka fɛn bɛɛ k'an yɛrɛ ye Mali de bɛ k'a yɛrɛ lakana bi MINUSMA Sévaré yɔrɔ min attaque tun bɛna kɛ yen o ni MINUSMA ka base man ca mais MINUSMA ma jugu natɔla ye MINUSMA ma se ka jugu kunbɛn biyɛnkala ɲininaw sen dalen bɛ biyɛnkala k'a tɛ ye olu yɛrɛ de kojugu kunyanfan ye ninnu donna jamana fɛn fɛn kɔnɔ a gɛri ma ban a masiba ma ban a tɔɲɔ ma ban a kɛlɛ ma ban a foyi ma ban u donna jamana fɛn fɛn kɔnɔ n ka cɛ lafiya tɛ n'a ye basigi tɛ n'a ye wa gɛri tɛ ban fo ka taa cɛ dugukolo meleke solution kelen k'u gɛn ka bɔ an ka jamana kɔnɔ n'u gɛnna sa hɛrɛ bɛ na basigi bɛ na attaque bɛ ban jihadiste bɛɛ bɛ yɛrɛ ɲini mais en tant que u bɛ yen lafiya tɛ na an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen an bɛ na comment ça s'appelle Sévarokaw olu y'a daminɛ déjà a y'a image lajɛ bon ni ala na kira cɛ ni mɔgɔ ye hɔrɔn ye nin kan ka tɔ to mɔgɔ la wa ninnu bɛ bɔ jamana min kɔnɔ walima mɔgɔ minnu ye ninnu bila ka na an ka jamana kɔnɔ n'o ye nin image sugu ye ni joli b'u la u kan ka kɛ cogo di mais ninnu ka intérêt kosɔn bilahi u bɛ sɔn ko bɛɛ ma ninnu ka intérêt kosɔn bilahi hali julankolon bɛ se ka tagama ka bɔ Bamako suguba la ka taa fo Bagadaji u julankolon u y'a faamuya bala u kɔkili fila b'u ɲɛ ka tagama ka taa c'est à dire n'u b'u mago nɔfɛ ko hali sunkuruba ka juru t'u la u bɛ sɔn ko bɛɛ de ma e ni ala n'a kira cɛ malo bɛ tɛmɛ nin kan n b'i fɛn t'i fɛ o sera kɛlɛ ma aw de nana anw dɛmɛ an ko k'an jɛra aw ka dɛmɛ kɔ an t'aw fɛ tuguni aw ka mobiliw bɛ ka ci aw ka mɔgɔw bɛ ka dɔgɔya aw bɛ ka kuma sulusu ni tile aw man ka Mali to an bolo ten sa mais ko tɛ mɔgɔ ɲini mɔgɔ de b'a ɲini bilahi aw bɛ bɔ dadenni fɛ fɛn bɛ yɛlɛ aw la bilahi ɲin tɛ fɛn min da kɔnɔ maliyɛnw de bɛ na MINUSMA ta tiɲɛ ka MINUSMA halaki ka MINUSMA ko ka ban ka bɔ diɲɛ kɔnɔ pewu a bɛna daminɛ Mali de kɔnɔ komi an ko k'u k'an ka jamana bila o ma sɔn maliyɛnw bɛna ko da u kan fɛn min ɲɔgɔn ma deli ka da u kan o bɛ jamana fɛn fɛn kɔnɔ ala ni Mali ka wuli ka jɔ de bɛna to ni MINUSMA ko yɛrɛ bɛ dabila ka bɔ diɲɛ kɔnɔ pewu a bɛna kɛ aratɛmɛ maliyɛnw mana bɔ nin sen min ye MINUSMA ko ye o ni a 16 ba yɛrɛ bɛ datugu MINUSMA ko a bɛ ban diɲɛ yɛrɛ de kɔnɔ Mali de bɛna kɛ Mali de bɛna ko c'est à dire ka MINUSMA ko ka ban pewu Mali de bɛna kɛ imagine aw ka mobili bɛ ka bon aw bɛ ka humilier aw bɛ ka lamaloya k'aw kɛ ɲuguntanfɛn ye aw bɛ komi samiya bo aw man ka hakili sɔrɔ ten sa aw ka segin ka taa bɔ yɔrɔ la mais n'u taara u tɛ balo diɲɛ sigin bɛ nkalon de kan
o ye sɔrɔsiw de fabriqué o tɛ se ka sɔrɔsiw minnu balo fo k'olu bila ka taa tɔɲɔ lawuli dɔ ka jamana kɔnɔ o sɔrɔsiw ninnu ka se ka sara a sera nin bɛɛ ma i ye bolo tɛ yɔrɔ min sɔrɔ n'i k'i bolo k'o yɔrɔ sɔrɔ a bɛ fara mais ni ala na kira sɔrɔ o tɛ to mali kɔnɔ maliyɛn den bɛɛ ka bɔ déjà sevarikaw y'a daminɛ bɛɛ ka ni mɔgɔ mɔgɔ y'u ye a filɛ. Voilà. Dugu fɛn fɛn mana u ye sevarikaw bɛ ka min kɛ o la a y'a k'u la dugu fɛn fɛn mana u ye sevarikaw bɛ ka min da kan a y'a da o kan ne de ko tɛ Aras Balayara de l'homme tranquille depuis Paris vidéomani min bɛ lamɛn Mali kɔnɔ ka tɛmɛ vidéomani bɛɛ kan ne do i y'a faamuya la ne de ko n'a y'u ye Mali kɔnɔ sevarikaw filɛ ka min k'o la a y'a k'u la Bamakokaw u ka base bɛ yɔrɔ la a ye wuli ka se yen a k'a bɛɛ don ɲɔgɔn na ye kafiriw de ala jugu don ninnu de bɛ k'an fa n'an baw faga attaque fɛn fɛn bɛ ka kɛ ninnu de b'a kɔfɛ jadisi bɛ minɛn bɔ min jadisi bɛ wari bɔ min jadisi bɛ se ka mun fabriquer c'est vrai kan min tun bɛna attaquer bombe juguba minnu tun b'a kɔnɔ jadisi b'o bɔ yɔrɔ jumɛn ninnu de b'a di jadisiw ma ninnu de b'a di terrorisiw ma n'an ye ninnu gɛn sisan ka bɔ an ka jamana kɔnɔ hɛrɛ bɛ na lafiya bɛ na basigi bɛ na Mali bɛ segin a danbe kɔnɔ mais en tant que ninnu bɛ ni attaque ninnu tɛ ban i m'a ye depuis an ko k'u ka taa ka bɔ an ka jamana kɔnɔ attaque bɛ ka kɛ ni attaque kɛra sa u bɛ sɔrɔ ka taa fɔ diɲɛmaaw ye an tɛ se ka bɔ Mali kɔnɔ lafiya tɛ yen population bɛ ka sa n'an bɔra yen nɔ Mali tɛ se k'u lakana or que olu tɛ pas para de la an ka jamana kɔnɔ hali u tɛ se ka wulu garder hali dunmɔgɔw tɛ se ka kɔlɔsi o tɛ foyi de la an ka jamana kɔnɔ sunguruba ta jɛnɛya i b'olu mɔgɔ kelen de mankan mɛn k'olu de bɛ k'anw lakana n'olu bɔra an ka jamana kɔnɔ parce que u bɛ yen u tɛ se ka ci ka ci nafa t'u la u bɛ k'an ka jamanaw ɲagami n'a fɔra k'u ka bɔ yen k'olu de bɛ lakana la yen mais c'est honte c'est vrai denmisɛnninw filɛ ka min k'o la n'a y'u ye dugu o dugu la a y'u kunbɛn nin cogo la k'u kun ci k'u dafara k'u ku tigɛ hɛrɛ bɛ si hɛrɛ bɛ tilen hɛrɛ bɛ si hɛrɛ bɛ tilen an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen an bɛ na karamɔgɔ Muntaha a bɔra yan ka kuranɛ ta i y'a faamuya bala ko mɔgɔ fɛn fɛn bɛ k'ale lagosi k'ale ye Muntaha kɛ ko n'a y'a sɔrɔ olu yɛrɛ ma jɛnɛya kɛ k'u tɛgɛ da kuranɛ kan a karamɔgɔba dɔ sɔrɔla Mali kɔnɔ kuranɛ kelen tɛ fila tɛ saba tɛ naani tɛ duuru tɛ a ye kuranɛ min da ɲɔgɔn kan a ka ca ni 20 ye k'a tɛgɛ da o kuranɛ kan ko depuis ala k'ale da k'a ma jɛnɛya kɛ n'a y'a sɔrɔ a ye jɛnɛya kɛ ko kuranɛ k'a ɲɛ jeni kuranɛ k'a kɔ jeni o cɛ kɔni y'i kali dɛ an bɛ ka Muntaha kɔnɔ n'o ye Soya Bayaya den lankolon fasoden jugu den min n'ale ma hɛrɛ sɔrɔ fanga kɛrɛfɛ a bɛ sɔrɔ ka fanga buruja wari ɲini na sanke jogo sugu bɛɛ b'a la o de t'i sigi minibaro sanfɛ i y'a faamuya b'a la ko mɔgɔ minnu bɛ ka dɔ fɔ ale ma k'ale ye Muntaha kɛ k'u ka bɔ k'u tɛgɛ da kuranɛ kan n'u ma deli ka jɛnɛya kɛ dɔ sɔrɔla ko depuis ala k'ale da k'a ma jɛnɛya kɛ an b'a ɲini Soya fana fɛ a fana k'a tɛgɛ da kuranɛ kan k'a ma deli ka jɛnɛya kɛ a tɛ se o ne y'a fɔ aw ye ko ninnu tɛ karamɔgɔ ye ninnu ye diɲɛ denw de ye ninnu tɛ karamɔgɔ ye ninnu ye fɛn ɲininaw de mais fɛn bɛ yɛlɛ aw la ɲin tɛ fɛn min da kɔnɔ nin cɛ in kɔni nin y'i coupé de k'i démonter k'i su don wa ala cɛ ala ka jɔn ɲɛnamaw bɛ diɲɛ kɔnɔ dɛ ni ala ka mɔgɔbaw banna diɲɛ kɔnɔ diɲɛ de bɛ wuli bilahi mɔgɔ bɛ diɲɛ kɔnɔ olu ka silamɛya 100% don i y'a faamuya wala kelen t'a jɛ o de la ala bɛ ka diɲɛ to olu kama n'olu bɔra dugukolo kɔ kan dɔrɔn ala bɛ diɲɛ kuru de ka bila yen a ye cɛ lamɛn ko depuis ala ka da kuranɛ baden a bɛ kuranɛ magasin yɛrɛ de kɔnɔ n t'a dɔn a bɛ misiri kuranɛ bibliothèque de kɔnɔ a sigilen bɛ a fan bɛɛ kuranɛ ka tila ka caman ta k'i tɛgɛ d'a kan depuis ala ka da k'a ma jɛnɛya kɛ an bɛ Soya fana kɔnɔ a fana ka bɔ kuma min bɛ ka fɔ ale ma ko Muntaha a k'a tɛgɛ da kuranɛ kan ko nkalon don mais a tɛ se o fɛn bɛ yɛlɛ aw la ɲin tɛ fɛn min da kɔnɔ aw bɛ ka malo sun tigɛ an ka cɛ lamɛn. ala i ɲɛ bɛ na n'o y'a sɔrɔ ne Abu Hamza n delila ka jɛnɛya kɛ n si kɔrɔ siɲɛ kelen pewu ala n ka ko ban. ne bɛ taadi kɛ n'u ye kuranɛ filɛ nin a karamɔgɔ dɔ ka bɔ ka kuranɛ ta k'a bolo kɔrɔta. ala i ka kuranɛ ba filɛ nin min al-fatiha ila nas ne Abu Hamza man kan don ashaja fi hulqin shi'a n'o y'a sɔrɔ ne delila ka jɛnɛya kɛ n si kɔnɔ siɲɛ kelen pewu
a karamɔgɔ dɔ ka bɔ ka kuranɛ ta k'a bolo kɔrɔta ala k'a tigi ta tiɲɛ ko ale ma deli ka jɛnɛya kɛ mɔgɔ bɛ mutaa fo nabila isa ka kalili ɲɔgɔn na mɔgɔ delila ka mutaa ko fo ka lagosi k'a la k'a dɔ ka bɔ ko kuranɛ filɛ ala ni kuranɛ kan ta tiɲɛ kabi ŋɔnɔla ma jɛnɛya k'a dɔ ka fo ala i ɲɛ bɛ na n'o y'a sɔrɔ ne abu hamza n delila ka jɛnɛya kɛ n si kɔrɔ sini kelen pewu ala n ka ko ban ala i ka kuranɛ ba in bonya kama n halaki kan ta tiɲɛ i kan kɔ tiɲɛ i kan ɲɛ tiɲɛ siɲɛ kelen pewu Allahu akbar siɲɛ kelen pewu a karamɔgɔ dɔ ka bɔ ka kuranɛ ta k'a bolo kɔrɔta ala i ka kuranɛ ba filɛ nin min alfatiha ila nas ne abu hamza man kan don الشجاع في حلق من الشيعة نوع صند لك الجناية كان شي كونو شي كلم بيو على إكا قرآن باي بونيا كما هلكي كان تكوشي كان يتي na tete meninka abu zai kwala atete meninka billahi ni alaka mugobade ni anya foko wahabia nunu ko ils sont sérieux ima ya mbekera wahabia ya anya foko wahabia nunu ko be ala do be krado billahi ni flene ka boka qur'ane de tun ya famia bala asigiro la ka tegeda qur'ane kelente flate na ya so ale jena ke shin kelen ala ka ko jen ka ɲɛ jeni ala ka mago so ala kana barika da fɛ ko foyi de la an bɛ ka karamɔgɔ muntaha kɔnɔ face en face ɲagoɛ i fana ka bɔ ka kuranɛ ta k'i tɛgɛ da kan ko depuis ala k'i da k'i ma jɛnɛya kɛ n'i ye jɛnɛya kɛ kuranɛ ka n'i to yen i fana bɛ k'i kɔnɔ dɛ mɛ a tɛ se n'a y'a kɛ don o don a bɛ kali yɔrɔ min na n ka cɛ k'u bɛ bɔ a la ni ku ma bɔ a la a bɛ kɛ bagan ye a tɛ se o ani jɛnɛyakɛla ni faso kumasuluden ni fɛn ɲinina ninnu de sigilen bɛ anw da la k'u b'u yɛrɛ kɛ mɔgɔba ye ka sɔrɔ u ɲɔgɔn hɔrɔn kolon tɛ diɲɛ kɔnɔ nin de y'a fɔ yan ko IBK n'aime pas les pauvres k'ale bɛ fantanw ka kɛlɛ kɛ fantanw ka kɛlɛ taara laban mun na wari minɛ forage minɛ passeport diplomatique minɛ n'a ma IBK ka nafolo minɛ ala kana ɲada kira kan ala kan su fɔlɔ bɛ jahanama kɔnɔ n'a ma jamana kɔnɔdenw ka impôt minɛ ka taa sobaw jɔ i y'a faamuya bala ala kana ɲada kira kan ala kan su fɔlɔ bɛ jahanama ma n'a ma bube ka wari minɛ n'a ma jamana kɔnɔdenw ka impôt minɛ ala kana hɛrɛ kɛ ɲɛ bilahi ni bɛ se ka na mun de fɔ aw ɲɛ hɔrɔnya kɛnɛ kan danbe kɛnɛ kan asimi ka dayɛlɛ dɛ asimi kana dayɛlɛ dɛ asimi ka kɛ tan foyi tɛ ni wari ɲini tɛ ka fanga bagabaga ni fanga sira n'u ɲɛ dɔrɔn o bɛ sɔrɔ ka wari demandi kɛ mɛ a tɛ marché yan tuguni asimi tulo t'aw la a ɲɛ t'aw la foyi wulu bɛ kule sugu bɛ jɔ ayiwa an bɛ ka réponse kɔnɔ dɛ e de fɔlɔ ye kuranɛ ta ko ni mɔgɔ sɔrɔla wahabiyaw la ni mɔgɔ sɔrɔla y'a faamuya bala mɔgɔ minnu bɛ k'a fɔ ko ye muntaha kɛ ko ni mɔgɔ sɔrɔla k'u bolo da kuranɛ kan k'u ma deli ka jɛnɛya kɛ i y'a faamuya bala ko e fana bɛ bɔ k'u jaabi mɔgɔ kelen sɔrɔla k'a yira diɲɛma bɛɛ la nin vidéo bɛ ka partager fan bɛɛ fɛ an bɛ ka so a ka réponse kɔnɔ droit de réponse an bɛ k'o kɔnɔ ni ma bɔ maliyɛn bɛɛ b'a daji to kunna ko maloya t'e la déjà i ye kuma joli fɔ yan a ye nkalon joli tigɛ yan maloya t'i la i tɛ ala yɛrɛ dɔn rappel kɔrɔ ka t'i sigi nɛgɛzi o ka t'i sigi k'ale bɛ ala ko kuma fɔ mɔgɔw den tun bɛ e bolo jɛnya la e bɛ sɔn k'i den di ne ma muntaha la ne tagatɔ don mali la ni denmuso b'i bolo a bila n ye muntaha la ne tagatɔ don mali la n'a y'a sɔrɔ denmuso b'i bolo a bila n ye n bɛ taa kalo kelen kɛ yen i k'i denmuso di yan nka o tɛ sɔn fo ka diɲɛ dugukolo meleke olu b'a kɛ walidenw na ko muntaha n'importe quoi cɛ bɔra k'i jaabi dɛ an mago b'i ka jaabi la n'i ma jaabi sɔrɔ an jɔlen bɛ an bɛ sanpɛrɛn jigin ka so yan nin video sera hali lahara nin video bɛ bɛɛ kun k'a tɛgɛ da kuranɛ kan ko depuis ala ka da k'a ma jɛnɛya kɛ an bɛ k'i fana kɔnɔ i k'i tɛgɛ da kuranɛ kan ko depuis ala k'i da i ma jɛnɛya kɛ mɛ a tɛ se k'a kɛ n'a y'a kɛ k'u bɛ bɔ a la n'a y'a kɛ kuranɛ b'a halaki n'a y'a kɛ a tɛ don da la tuguni n'a y'a kɛ a kɔ bɛ jɛnɛ a ɲɛ bɛ jɛni a tɛ se k'i kali ko ale ma jɛnɛya kɛ an bɛ ka réponse kɔnɔ ninnu de ye karamɔgɔw ye depuis ala k'u da ma jɛnɛya kɛ depuis ala k'u da ma walimuso sen minɛ non ko nin bɛ nin bila an ka profil la an ka cɛ a filɛ dɛ karamɔgɔ in filɛ i jɔ n k'a tɔgɔ yɛrɛ ala i ɲɛ bɛ na n'o y'a sɔrɔ ne abu hamza n delila ka abu hamiza ko ala ɲɛ b'a la n'a y'a sɔrɔ ale ye jɛnɛya kɛ
ko ala k'a kɔ jeni k'a ɲɛ jeni sɔrɔla k'a tɛgɛ da kuranɛ kan ala ka kuranɛ sanuma k'a tɛgɛ da kan Abu Hamza e cɛ ninnu ala ka jɔn ɲɛnamaw ye dɛ o de la ne y'a fɔ n ko wahabiya ninnu a y'u to yen dɛ bilahi olu bɛ ala dɔ bɛ kira dɔ madarasa so o bɛ tile ka jɔ denmisɛnninw bɛ ka wele ka taa ala ma mɔgɔw bɛ ka wele ka taa sabali ma bilahi olu bɛ ala dɔn e ko ma filɛ nin tu ka kuranɛ ta kuranɛ caman kana k'a tɛgɛ da bɛɛ kan k'a bɛɛ da yɛlɛ soya fɛn bɛ yɛlɛ e la ɲin tɛ fɛn min t'a kɔnɔ sini an bɛ na labɛn min bɛ faransi kɔnɔ yan politisiyɛnw fa ye caman bɛ k'a fɔ ɲɔgɔn ye sisan ni politisiyɛnw sera yen nɔ ko k'u gɛn ka bɔ u ka fa ye kɔnɔ aw ɲɛ b'a la an balima minnu ataki min kɛra comment s'appelle Sevare e ye politisiyɛn jumɛn kumatɔ ye u bɛɛ ka laɲini ye de nin fanga in mako ka sa nin fanga in tɔgɔ ka tiɲɛ mali ka ci cɛ juguya man ɲi de e fa bɛ i ba bɛ i ka du bɛ i ka fɛn bɛɛ bɛ e bɛ ka ala deli o tasuma k'o jamana minɛ nin politisiyɛn ninnu ala t'u sago kɛ fo ka diɲɛ dugukolo meleke hakɛto bɛ kuma kɔnɔ an bɛ na se ni olu kama ka taafo bila u ku kɔrɔ merci beaucoup